Samori a ye dugu bɛɛ tuubi, mais a taara tuna sɔrɔ diinɛ bolo. Samori ye a ka kɛlɛkɛdenw ye dugumɔgɔ caman minɛ. A don, an bɛnbakɛ, ale de ye sokɛ siri ka kɛrɛkɛ da la ka taa ku Samori la bɛlɛda la ka nin zikiri in da k'a kunbɛn. Denkɛ bɔra ka min fɔ sisan, o de la anw ka dugu yɛrɛ woro si ka ko tɛ yen ni nin da la. Hali kɔɲɔ n'a bɛ k'anw fɛ yen, walima n'i bɛ don so kura la, nin de bɛ da fɔlɔ i ka sɔrɔ ka don. O de la n'an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, surtout Banikɔ mara, ni ne ma bɛnkɛ ye, Ala b'a dɔn, fari ti fɔ, parce que n'a ŋunana yɔrɔ o yɔrɔ, min ye nin madu in sinsin tun na, a bɛ jɔ ne ɲɛkɔrɔ de. Ale de ye kɔlɔsi kɔrɔta ka dugu tunu Samori la. Ni Samori y'a kɔfilɛ, n'a ye kɔlɔsi jigin, a bɛ dugu ye. N'a y'a kɔrɔta, dugu bɛ tunu. U ye siɲɛ 9 de kɛ o la. A tannan, a ye sira di Samori ma ko don. O la Samori ka mɔgɔw taara ni kɛlɛkɛdenw ye. An bɛnbakɛ in de ye sokɛ siri ka taa ku Samori la ka taa nin zikiri da. Samori ko a y'a jɔ, ko maaba dɔ natɔ don. A don, a y'an bɛnbakɛ ɲininka ko i nana mun na? A ko i ka mɔgɔw tɛmɛntɔ ye n ka duguden dɔw cɛ ka tɛmɛ. Samori ko tunakaw bɛ min? A tunaka cayara ye dɛ. A mais a ye bɛɛ lajɛlen minɛ, a ye dunanw, a ye tunakaw bɛɛ minɛ, fo a ɲinana k'a yɛrɛ ba t'u bolo ye. Dɔw ko a muso. A nanen kɔfɛ, o ko a ma e ko karisa tɛ yen koyi. A ye sokɛ siri tuguni, a ye nin zikiri kelen da. Samori y'a jɔ k'a kɛra cogo di? A ko n taara ka n ka mɔgɔ dɔ to i bolo yan, a ka sɔrɔ k'o muso minɛ ka segin. O la n'an bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan, n'o dara, o b'an hakili jigin. Alimami, an b'a fo. Bana min b'a la, a y'a fɔ. A y'a fɔ, a y'a ka bana fɔ dɛrɛ seko. Bon, bana ninnu bannen don, an bɛ dugawu kɛ dɔ wɛrɛ de la. A ko dugu ka sɔrɔ ko. Dugu ka sɔrɔ ko. Dugu ye nafolo ɲini Ala fɛ ka ban, ne sen t'o la. Ɲɔ dama min taara, saga dama min taara, misi dama min taara ka fara buru kan ani kabaw ani tigɛw, o ye dugawu ɲini de ye Ala fɛ. O kɛra Ala kama. O nafolo, a tɛ se k'o dun k'o ban. Ne t'o ɲini tuguni, o banna Ala fɛ. Mais fɛn min ye dusukun ka bɛn ye, a ka bɛn kelen kan, o bɛn fana, Ala y'o jira an na, an tilar'o la. A ye yasi kalan siɲɛ joli? Siɲɛ 132. N'i ye kalibu hindu bɔ, a bɛ bɛn 132 de ma. O de ye dusukun ye. Ni dusukun ye ɲɔgɔn minɛ bɛɛ, hɛrɛ bɛ na. O ni dusukun ye ɲɔgɔn minɛ, ɛ a ma se ka kɛ naani ye wa? Ne ko naani de ɔ, i bɛna ni fila wɛrɛ. Ni dusukun ye ɲɔgɔn minɛ, hɛrɛ bɛ na. O mais ni dusukun ye ɲɔgɔn bila, hali n'aw cayara, hɛrɛ tɛ yen. O de la an ye yasi kalan dusukun na pour dusukun ka ɲɔgɔn minɛ. Anw bɛna yɔrɔ o yɔrɔ la, bana min bɛ yen, Ala b'a fura di an ma san'a ka fɔ. Nka alimami yɛrɛ ka ŋuna n'a ye, o bɛ maa ɲumanya ko fɔ, o bɛ ale ka ɲumanya ko fɔ. Sinon ne sira n'a ye. O de la n ko a ka yasi kalan. Mɔgɔw bɛ min dɔn yasi kalan na, siɲɛ 41 walima kunu faya kunu 236. An bɔra dugu min na, an y'a kalan siɲɛ joli? 102. O ye wari de ye. Fantanya b'o dugu de la. An y'a kala ye 102. N ko Ala ka wari d'u ma. Anw bɛna kala aw fɛ, an tun bɛna kala 102. An y'a sɔrɔ aw yɛrɛ ye wari ɲini Ala fɛ ka ban. O tuma na anw tɛna wari ɲini bilen ka d'aw ma. Bonya o bonya kɛra, a bɛɛ kɛra Ala kama. A bɛɛ bi kɔ falen hɛrɛ de la. O de la an y'a kala dusukun da la. Ni dusukun ye ɲɔgɔn minɛ, an karamɔgɔ, n'o kɛra diɲɛ na, ko o ko la, o bɛ sabati. An bɛ ɲɔgɔn dan ni ɲuman de ye. A ye dugawu ɲini, dugawu fana jala ci minɛ. Ayi, kabini ne nana, ne bɛ ka dugawu san o. Ne ni cɛkɔrɔba min fɛrɛla wo kɔnɔ, ni ne ma n bolo kuru ka d'i ma, o ka dɔgɔ dɛ. A ye dugu cɛkɔrɔbaw ɲininka. Ne yɛrɛ b'a san. O tuma ne k'a ɲɛ yira mɔgɔw la, a y'a san. Ni ne m'o kɛ dɔrɔn, kɛra fitiriwale ye. Ne b'a san o. Ne ni sijɛ ma gɛrɛ ɲɔgɔn na fiyewu fo n k'a kuru k'a d'i ma, parce que Ala kira ko barika bɛ ɲini wɔsi la, ko dugawu bɛ sa. Nka mɔgɔ dɔw ka kɛ k'u f'u ta den cɛ na. Masa Solomani tile la, an sigi bɛ cogo min na, ni mɔgɔw bɛna dugawu kɛ, dɔw bɛ na ni tamaro ye ko filanitigi ka na, alimami, i bɛ nin da a ma k'a di denw ma. Fini min nana, a bɛ min? A ye o complet naani ni a y'o di filaniw ma, ko Ala k'u fara cɛw kan. San wɛrɛ filanikɛla bɛ caya o. Finiko min b'a la nin. A bɛɛ ka tɔgɔ da Konate la. A kɛra cɛ ye o, Konate a O kɛra. tuma na, Aa, filanitigiw ka na. dugawu bi san de. Masa Solomani tile la, O kɛra. a sigilen tora, dugumɔgɔw bɛna dugawu ɲini a fɛ. Dɔw bɛ na ni sanu ye, Siga t'a la. dɔw bɛ na ni wari ye, dɔw bɛ na ni saga ye, dɔw bɛ na ni fini ye. Walahi Konate. Mɔgɔ kekuman dɔw bɛ yen, ni tuuru sera min ma k'o kana dugawu kɛ, dɔw ɲini bilen dɛ, a ko sanu. Solomani y'i bolo fa sanu na k'o d'a ma. Siga t'a la Konate. A kɔntanna, a tagara ja i bi ba tigɛ ka sɔrɔ ka s'u ka dugu la. Walahi mawuli. A ye sanu bila pɔsi kɔnɔ, kurun taara feere n'u ye ka sanu bin ji la, jɛgɛ dɔ y'o kunu. Allahu akbar. Jɛgɛ joli t'o la dɛ. Sanu kuturu. Ba tigɛra. A tilara ka kurun wɛrɛ ta ka ba tigɛ tuguni ka na Solomani fɛ yen. Tuuru sera a ma, Solomani ko i nana mun na? A ko n nana sanu nɔfɛ, ko n dɛmɛ, ko balo tɛ n bolo. Allahu akbar. Sanu tuguni. Solomani y'i bolo fa sanu na k'o d'a ma. A ko nin sen kɔni, n bɛ nin siri finikolon la. Ɔ, n'i ye fɛn ɲuman bila i kunna, so b'a dɔn ko fɛn b'i kunna. A ye mun kɛ? A sinna k'a yɛrɛ kɛ fatɔ ye ka sanu in siri k'o da kunkolo la. Mana a bɛ ka to ka dɔnkiliniw da, i b'a fɔ fatɔ don. Kɔnɔba dɔ ye o y'ale kunkolo la ka n'o ta dɔrɔn ka taa n'o ye. A tilara ka segin tuguni. Solomani ko i nana mun na? E y'a ko waati ka gɛlɛn yɔrɔ, a bɛ k'a tigiw kɔnɔ k'i t'u dɔn. Dɔw bɛ turu 120 kɛ. Ne bɛ to k'a fɔ aw ye n ko nin nana siɲɛ caman. A siɲɛ sabanan na, Solomani ko i nana mun na? Ko sanu. Solomani y'i bolo fa sanu na tuguni k'o d'a ma. A y'o kɛ manani dɔ la k'o bila a kun. Yɔrɔ kamalenba mana pari cogo o cogo, wari bɛ pɔsi kɛrɛda min na, a bolo ti mabɔ yen dɛ. Mana y'i dɛn, a bolo b'o yɔrɔnin kɛrɛfɛ. Sow nana bin a kan k'o fana bɔ a bolo. A sigira ka na siɲɛ naaninan na, Solomani ko i nana mun na? A ko dugawu. Ɛ, ni dugawu minɛn'i ma, an karamɔgɔ, i ka fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ. Solomani ko kuma, n bɛ dugawu k'i ye, Ala k'i kisi, Ala k'i tanga, i ka fɛn o fɛn tiɲɛna, Ala k'a bɛɛ nɔrɔbila segin i ma, Ala k'i ɲuman se so, Ala k'i kɔlɔsi. O de la mɔgɔ dɔw bɛ na, sani ka n'a fɔ karamɔgɔ 20 di yan, a fɔ karamɔgɔ dugawu kɛ. Ni dugawu minɛna, I bɛ 20 ɲɔgɔn caman sɔrɔ f'i bɛ tila ka karamɔgɔ dugawu ɲini n'a ye. Allahu akbar. A ma Mais e ta ka kɛ i na o na karamɔgɔ nin di yan, i ti karamɔgɔ ka hɔn sɔrɔ k'a ka dugawu sɔrɔ. Wallahi, a ma nɔgɔn. A tɛ. Tɔnɔ fila, sɛfankuru kelen, ka sɛfan ci k'a yira k'i bɛ sɛdennin kasikan mɛn, o ti tiɲɛ. Allahu akbar. Ee, an bɛ jɛ I sɛfan. bɛ kari dɔ de kɔ. Siga t'a la. Solomani ye dugawu k'a ye sisan. O kɛra. A taatɔ, ani donsow bɛnna. Aha, donsow. Aa, Ah. donso ko a ma ko an balimakɛ, ko ka bɔ min? Ee, a ko n kun taara masa Solomani fɛ yen. Siga t'a la. Aa, ko maa o maa taara Solomani fɛ yen, ni min ma se ka taa, n'o tigi ye dugawu k'i ye, a bɛ komi Solomani y'a k'i ye. Wallahi. O ko an karamɔgɔ, dugawu k'an ɲɛ, e bɔra masa Solomani fɛ yen Siga sisan, t'a la, o kɛra. Dugawu k'an ye. A ye dugawu k'olu ye. Olu ko an kɔni ye donso ye, wari t'an bolo, Balli. nka an ye kɔnɔ dɔ fa. A kɔnɔ filɛ nin ye. Wallahi. Donsow y'o kɔnɔ d'a ma. An karamɔgɔ, a ye kɔnɔ minɛ, a taara. A taara se bada la tuguni, bosow y'a ɲininka ko a kun taara min? A ko mun taara Solomani fɛ yen. Siga t'a la. E, bosow ko maa o maa taara Solomani fɛ yen, aa, ni n'o ye ɲɔgɔn ye, a bɛ komi i ye Solomani ye. Siga t'a la. Dugawu k'an ye. Wallahi. A ye dugawu k'olu ye. Aa, u ko dugawu jala ti minɛ. Siga t'a la. An kɔni ye bosow ye, fɛn t'an bolo jɛgɛ kɔ. Wallahi. Nin jɛgɛ kuma in minɛ, o kun ye salen ye. Siga t'a la. O taa ni nin ye. Wallahi. Ee, taama jaraw. Dugawu minɛna. A ye kɔnɔ sɔrɔ, a ye jɛgɛ sɔrɔ. Wallahi. Ko a bɛna don a ka dugu da fɛ, a taara sɔrɔ faamaw ye so dɔw minɛ. A ɲɛ da so kelen kan, a ko minnu ye ne ka sanu bɔsi n na, ko nin b'a la. Wallahi. Konate. Wa a b'a dɔn dɛ. A filɛ a ma. U y'a ɲininka ko cogo di? A y'a ɲɛfɔ. U ye sokɛ ɲininka ko tiɲɛ yɛrɛ la, an bɛna kan, an y'a ka sanu bɔ a bolo. Wallahi. O ko sanu bɛ yen wa? A ko sanu bɛ yen. U y'a ka sanu bɔ ka d'a ma. Wallahi. Eh, Bajude. N b'a fɛ ka dugawu de nafa f'i ye. A d'a ma. An bɛ yan. Kele. A taara sisan ko a bɛ kɔnɔ jeni k'o tigɛ tigɛ, kɔnɔ kana toli. A y'a sɔrɔ kɔnɔba min taara a ka sanu ta ka bɔ a kunkolo la, ja o kɔnɔba de don. A y'o kɔnɔ fara k'a ka sanu sɔrɔ. Allahu akbar. Eh, Bajude. A ye jɛgɛ kɔnɔ fara, a binna ji la min kɛ, jɛgɛ min y'a ka sanu kunu, jɛgɛ kɔnɔ farala, a y'a sɔrɔ o jɛgɛ de y'o ye. Kumana dugawu minɛ n'a ma, kɔnɔ so kɔnɔ ye sanu min ta, a y'o sɔrɔ. Sanu min binna ji la, a y'o sɔrɔ. So ye min bɔsi a la, a y'o sɔrɔ. Ma adamaden ka fɛn o fɛn tiɲɛna, dugawu de bɛ se k'a bɛɛ sigi. Allahu akbar. Ha? Mana ni an farala ɲɔgɔn kan tuna yan k'an ka dugawu kɛ jamana ye, ka dugawu kɛ jamanadenw ye, ka dugawu kɛ taabagaw ye, o ni kɛ ka kan. Wallahi. Konate. Eh. Dugawu fɛn o fɛn kɛra, a bɛɛ minɛna. Wallahi. Eh. A bɛɛ bɛ minɛ cɛ dɛ, a bɛɛ minɛna. Konate. Allahu akbar. Nka denmisɛnw, an bɛ jɔrɔ min na, o de ye a ye bangebagaw hinɛ minɛ, a y'u hinɛ minɛ. Wallahi. Konate. Wallahi. A ye bangebagaw hinɛ minɛ. Ee, aw taw b'aw bolo. Wallahi. Pour que anw ka an faw sɔrɔ walima an baw, an bɛ mobili de ta, gasoil litiri 100, ka t'i jɔ i ba kaburu la dɔrɔn k'a bɔgɔ ta k'a kɛ ji la k'i ko n'a ye, parce que a tɛ yen. A tɛ yen. Konate. Saraw. Mais e ta b'i bolo, tile b'i bɔ ka bin, e tɛ se ka i fa ka dugawu mɛn. Wallahi. Wa i ni sɔgɔma, an den, hɛrɛ sira wa? Aa, Ala ka bi diya, Ala k'i kɛ tan. Siga t'a la. E fa ɲɛnama bɛ yen, e bɛ fama o ka dugawu ma. Wallahi. E ba ɲɛnama bɛ yen, e bɛ fama o ka dugawu ma. Konate. Da sira ma dɛ. E ko diɲɛlatigɛ ka nɔgɔya, a bɛ nɔgɔya cogo di? A ma nɔgɔn. Konate. Hɔ. A bɛ nɔgɔya cogo di? A ma nɔgɔn. Diɲɛlatigɛ sirilen bɛ fɛn saba la. N'o dafar'i la, i bɛ ji feere baji la, bada la, wa a bɛ san. Allahu akbar. Konate. Kele kele. Nka n'o fɛn saba dafa, n'a ma dafa, ni kelen y'a jɛ, i bɛ to duuru naare jukɔrɔ. Wallahi. Kɛnɛ jala kan. Mawuli. A fɛn saba fɔlɔ, A d'a ma. Kelen kelen. dugawu. Cogo di? Ni dugawu minɛn'i ma, aa, fɛɛrɛ caman bɛ tigɛ, i bɛ pan o kunna dɛ. Allahu akbar. Konate. Ino. Ala ka dugawu minɛ an ma. Amin ya Rabbi. A filanan ye barika ye. Waritigi kɔrɔ bɛ yen, faama kɔrɔ bɛ yen, setigi kɔrɔ bɛ yen, nka barikatigi kɔrɔ i t'o y'i ɲɛ na. Barika t'i don ka bɔ fiyewu. Barikatigi kɔrɔ, a i t'o ye. Ni barika bɛ maa na, ni barika banna don min, a bɛ sa o don. Ne m'a f'i ye, cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen, Ala ma den d'a ma. Cɛkɔrɔba in ɲɛ fiyɛra. Mɔdennin kelen b'a bolo ani sokɛ kelen. So kɔngɔ bɛ ɲini k'u faa. A ko a mɔden ma, sani an ka faga kɔngɔ fɛ, ni so in minɛ i ka taa feere. Nka ni min ye so wari d'i ma, n'o ko Ala ka barika don a la, a minɛ. Nka ni min ma barika ko fɔ, n ka so minɛ ka na. A b'a minɛ dɛ. Ɛ, barika ti fɛn min na, o ye fɛn ye. N'i ko Ala ka muso d'i ma, ni barika t'a la, cɛ kana ma fisa i ye. Ala ka barika don a la. Mɔden fana ye tile bɛɛ ban ni so ye, a ma sa. Ni min ye wari d'a ma, n'o ma fɔ Ala ka barika don a la, a b'a fɔ a i ka wari minɛ, i ka so di yan, parce que barika ko de fɔra ye. A jigi tigɛra wula fɛ, ani cɛkɔrɔba ni dɔ ye ɲɔgɔn ye fana. Ci doni b'o kun na. Aa, ko n den, ci ko ci aw bɛ min ka ɔ ka a kɛ ka bugu tu, o bɛ cɛkɔrɔba kun na. Cɛkɔrɔba ko n den, ni so in ka ɲi dɛ, a bɛ feere wa? A ko a bɛ feere. Aa, a ko ne mago bɛ so la. A ko nka wari wɛrɛ tɛ ne bolo dɛ, ci de bɛ ne bolo. A dun fɔra ko ka so feere ko ka wari don ɲɔ na, o bɛ se ka falen bin na. Mɔdennin ko cɛkɔrɔba in ma ko ne mɔkɛ de y'a di yan, a ko n k'a feere ko n bɛna balo san n'a ye. Ci ti balo ye dɛ. Bugusiri ka t'an bolo, an tɛ saga ye. Cɛkɔrɔba ko ne se de ye nin ye. A ko nka nin minɛ, Ala ka barika don a la. Aa, mɔdennin ye mɔkɛ ka kuma lamɛn. Misitigiw ma barika ko fɔ, waritigiw ma fɔ, sanutigiw ma fɔ, nin bintigi de y'a fɔ. A fana ye bin minɛ parce que a fɔra ko Ala ka barika don a la. A taara bin bin so kɔnɔ. Fɛn dɔ ɲɛ tɛ ko la, nka a tulo bɛ ko la kɔnɔ. Ee, joona kɛ Konate, o man kan ka di. Dangaden man ɲi dɛ. Aa, ayiwa. K'anw to kalanyɔrɔ la, dugu tɔgɔ fɔ man ɲi. Cɛnin dɔ bɛ yen, a fa ɲɛ man ɲi. N'u ye tile ban yaala la, ni fa ye wari min sɔrɔ, a bɛ se ka fa minɛ ka t'i jɔ gotɔrɔ kan. A b'a fɔ buwa, i tɛ nin di yan. N'a fa ko e karisa, wari tɛ n bolo, caman ma sɔrɔ, a b'a fɔ i jɔ yan, k'i ɲɛ tɛ ko la nka i tulo bɛ ko la. Gotɔrɔ cɛ ma. Ayiwa. Karamɔgɔ, fa b'a nɛgɛ de ka wari d'a ma, a bɛ sɔrɔ ka sira tigɛ n'a ye. A ŋaniya man ɲi. Den mɔdɛli ka ca dɛ. Walahi, o ŋaniya jugu. Ala ka limaniya d'a ma. Mɔden ye ci bi. Cɛkɔrɔba ko a ma ko n den, ko a mɔden ka kɛra cogo di? Aa, ko ne ye tile bɛɛ ban, ne ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ an ka sokɛ san ni wari ye. A ko mɔgɔ o mɔgɔ ye wari di, a si m'a fɔ ko Ala ka barika don a la. A ko nin citigi in de ko Ala ka barika don a la, ne fana y'a minɛ. O ye balo kelen ka so san. Aa, cɛkɔrɔba ko k'a kɛra baara ye. Gɛlɛyara dɛ. Barika, barika bɛ fɛn min na ni barika t'a kelen tɛ. Ala y'a kɛ san nana. A ye mankan da ka sabali. Nɛnɛ wulira. Cɛkɔrɔba kɔngɔtɔ n'a muso kɔngɔtɔ bɛ so kɔnɔ, u bɛɛ ɲɛ fiyɛlen don. Mɔden de ɲɛ bɛ ko la. Sanji nana, sumaya wulira. A ko a mɔden ma ko i taara n ka so falen bin min na, hali n'a ma se ka dun, i t'a dɔɔnin minɛ ka na an k'an ja. U ye cɛnin ye bin dɔɔnin ta ka na tasuma bila o la k'u ka ja. Ja barika bɛ bin na. O bin sisi wulira ka don cɛkɔrɔba ɲɛ na. Ee, cɛkɔrɔba ɲɛ yɛlɛ. Aa, cɛkɔrɔba ko nin bɛ yen, ko gundo dɔ b'a la. Walahi, min ma dɔn. A muso min ɲɛ fiyɛlen don, a ye bin dɔ fara fara ɲɔgɔn kan Siga t'a la. ka taa tasuma mɛnɛ k'o sisi jɔ o ɲɛ kɔrɔ, o fana ɲɛ yɛlɛra. Walahi, o ye ko duman ye du in kɔnɔ ye koyi. A ko mɔden ma ko bin ta ka don sotu la yen. Siga t'a la. Ɛ, barika t'a la de. O b'a la. Mate. O ye bin don sotu la. Jaw bi jamana min kɔnɔ, o masakɛ fana ye dugawudenba, o ɲɛ fiyɛ, o ba ɲɛ fiyɛra. Siga t'a la. O y'u kunnafoni mɛn, o ye mɔgɔ bila ka na. Aa, ko fɛn t'olu bolo yan, Siga t'a ko la. nka k'u ka na ni banabaatɔ ye. Walahi. An karamɔgɔ nana ni banabaatɔ ye. A ye ci dɔɔni mɛnɛ k'o sisi kɛ masakɛ ba ɲɛ na. An karamɔgɔ ɲɛ yɛlɛra. O ye nafolo d'u ma o don. Ni masakɛ yɛrɛ tɛ, dugu bɛɛ o ɲɔgɔn na ten. Allahu akbar. Sɛgɛn ma ban wa? Pewu. Ɔ, u tor'o la, min fana ye bin sa, bin feere u ma ni sokɛ ye, o fana ɲɛ feera. O y'u mankutu mɛn, a k'a fɔra ko dɔ bɛ mɔgɔw ɲɛ yɛlɛ, ko nka ko fɛn wɛrɛ t'ale bolo sokɛ kelen kɔ. Siga t'a la. U k'a ka na n'o sokɛ ye. A nana n'o sokɛ ye, o ye tasuma bila bin na, o ɲɛ yɛlɛla. O y'a sɔrɔ u ka so min feerela, o de don. Allahu akbar. Bayisu den kelen kelen. Ma barikatigi ka foyi ti tiɲɛ. Den. Mawuli. Dugawutigi ka foyi ti tiɲɛ. Ni dugawu minɛn'i ma, i ka fɛn o fɛn tiɲɛna, a bɛɛ bɛ segin. Ni barika minɛn'i ma, i ka fɛn o fɛn tiɲɛna, a bɛɛ bɛ segin. Konate. An ye dugawu minnu ɲini, Ala k'a minɛ an ma. Amin ya Rabbi. An mago bɛ barika min na, Ala k'a don an na. Amin. A sabanan ye saraka ye. Wallahi. Bayisu den, i yɛrɛ bɛ saraka bɔ koyi. Ee, i m'a ye, ni balow ye u ka ko daminɛ, Den. u b'a fɔ tu bisimila ye. Saraka bɔla ni saraka bɔbali, u jɛra ko ma, a tora jɔn da la, a tora saraka bɔla ta la. Den. Tu belebele. Bayisu den, wa i bɛ dɔ dɔn a la koyi. Mati. Saraka ye fɛnba ye dɛ. Konate. O tuma na, diɲɛlatigɛ bɛ nin fɛn saba de bolo: dugawu, barika, saraka. Wallahi. Kabini an nana, an bɛ saraka bɔ la. Siga t'a la. Cɛw ni baw kɔni. Aliwata, i bɛ gasoil min k'i kun na ka na diinɛ lase la, a sisi ye saraka ye i nɔfɛ. Wallahi. An ka mobili siri tɔw tɛ kelen ye dɛ. Tamaro minnu nana, wari minnu dira, hali ji minnu filɛ nin ye, hali dɛbɛ minnu bɛ da la, a bɛɛ ye saraka ye. O de kɛ nin hakili. O de la, n'a fɔra ko n'an taara yɔrɔ la ko dugawu bɛ jaabi, dugawu bɛ jaabi, kɔrɔ caman b'a la. Siga t'a la. Dɔw bɛ ji ta k'a di mɔgɔw ma, u b'u min. Dɔw bɛna kɛnɛw fura pour que mɔgɔw kana don ɲagasa la. Dɔw yɛrɛ bɛ dumuni di mɔgɔw ma, dɔw bɛ dɛbɛw da. Kuma na, a bɛɛ ye saraka de ye. Mawuli. Bayisu den. O la, laɲini mun kɛra, Ala k'a bɛɛ minɛ. Amin. An denkɛ min kɛra a sababu ye, n'o ye Ayuba ye, mɔgɔ kana bonya ɲini. Ayi. Mate. Ni nin fɔra caman. I b'i tɔ bonya k'i ɲini, Cogo di? mais kana bonya ɲini. N'i ye bonya ɲini, i ti bonya sɔrɔ, i bɛ dɔgɔya. Siga t'a la. Mate. Basali ya denkɛ Ayuba, ale de kɛra sababu ye n'an sera yan. Siga t'a la. An bɛ yan. Mais n'a ma fɔ, Ayuba yɛrɛ, a m'a yɛrɛ yira a yɛrɛ. Han? Kabi sura ma ye o. Wa sɔrɔ fana, a seginna ka taa Bamakɔ. Siga t'a la. A donna Bamakɔ 4 heures du matin. Allahu akbar. Min kɛra ANSI sababu ye. Han? A ma sɔn k'a yɛrɛ jira. Surɔ tuguni, baara yɔrɔ y'a wele. Ko ni dugu jɛra, n ko ka dugu jɛ cogo di? Cogo di? An sera yan ka ban taa su in na. Wallahi. 3 heures du matin y'a sɔrɔ Bamakɔ, min kɛra ANSI sababu ye. Allahu akbar. Ɔ, a ti yan. A tɔgɔ ti yan nin ye wa? Wallahi, joona. Kuma sababu, Ala de y'a teliman don a la. Siga t'a la. N'o tɛ, n ka kalanden jolen dɔ bɛ yan. A bɛ yan. Ɛɛ, Latinɛ tɛ. Fuseni tɛ. Wele k'i jɔ, nin ye morikɛ kuwalen ye. Wallahi. Ni nin bɛ ɲɔgɔn kalama Siga kosɛbɛ. t'a la. Kuwalen don dɛ. Han? Ɔ, an y'o mɛn. Ale y'a ɲini ko an ka na. An ko nin tora ni Ala ma, ni Ala sɔnna, Ala sɔnna. Ɔ, ja Ala bɛna sɔn sira wɛrɛ fɛ. Wallahi. An n'a bɛ ɲɔgɔn kalama kojugu. Siga t'a la. Morikɛ yɛrɛ. Donc k'a fɔ aw ye, ne tɛ dunan ye dugu in na. Siga t'a la. Ni Ala sɔnna, an ye dugawu fɛn o fɛn kɛ, a bɛɛ bɛ minɛ. Siga t'a la. An bɛ yafa ɲini mɔgɔw fɛ. Mɔgɔw jɔlen bɛ tile la. Wallahi. Ni an bɔra yan, n'an ye waatinin kɛ so kɔnɔ, an kan ka taa si Duladugu tuna su in na. Juladugu tuna. N'an sera tuna, An bɛ sini tile kɛ la la, o tɛ? Don. O tuma juma, kɔnɔnajigiba fana bɛ Falani. Siga t'a la. An bɛ taa Falani, Falani numuso la. Yɔrɔ diɲɛ bɛɛ numu ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ yen. Koyi. Olu tora finman ninnu. Olu ko k'u ye diɲɛ den fɔlɔw ye. An y'u ɲininka n'aw kɛra diɲɛ den fɔlɔ ye, sanni anw ka na, aw tun bɛ k'a jumɛn fɔ? Numukan ma se ka fɔ. Walahi, nɛgɛkan kɔ. Aw ye diɲɛ den fɔlɔ ye, kan t'aw bolo. O tɛ tiɲɛ ye dɛ. Walahi. Fo n'a kɛra nɛgɛkan ye, n'o tɛ kanko nin tɛ yen. Kante nasi. Kumana an bɛ Falani numuso la. Walahi. N'an bɔra yen, an bɛ taa Tinabugu. Tinabugu. O bɛ Tinabugu tɛ? Danbele. Tinabugu. Kumana juma su ka dugu jɛ sibiri la, o de ye Tinabugu ye. Walahi. Ɔ, n'an bɔra Tinabugu, o sibiri kelen, an bɛ taga Senu. Walahi. Min filɛ Joyila kɛrɛfɛ, Kanfara Kɛmɛ ka fɔ, an bɛ taa yen k'a fɔ aw ye. Lafiya tɛ Konate ta la. Walahi. K'anw sɛgɛnna o. Wusula kasa ka di, nka a bɛ tasuma na dɛ. Siga t'a la. Tasuma b'a jeni dɛ. A man di maa si ye an ka bɔ yan. Walahi. Ɔ, nka lafiya t'a la dɛ. Siga t'a la. Siga tɛ yen. K'a fɔ an bɛna boli ka bɔ aw fɛ yan ka taa an da ka sunɔgɔ, ayi, an bɛ taa sɔrɔ jama min min tuna yen fana, o ka ca. Walahi. Mobili. Su in na dɔrɔn de b'an bolo tuna. Sini an bɛ taa jama min sɔrɔ Falani kɔrɔnatigi yɔrɔ la, Walahi. o ka ca. Siga t'a la. O su fana, an bɛ taga, a tɔgɔ di, Tinabugu de. An bɛ bɔ yen o samedi sɔgɔma k'an kun da, a tɔgɔ ye di, Senu kan. Walahi. Lafiya t'a la dɛ. Siga t'a la. Fana tɛ yen. Tɛnɛn fana k'an kunda Bamakɔ kan, tɛnɛn laban don. Ɔ, kalo ntɛnɛn laban an Tɛnɛn laban. Kalo ntɛnɛn laban, kalo o kalo ntɛnɛn laban, an bɛ basimalatu wurudi miliyɔn caman Siga t'a la. pour que k'a barika don jamana na, Walahi. k'a barika don an yɛrɛw la. Siga t'a la. O tuma na, ntɛnɛn nata in bɛ bɛn o ntɛnɛn laban ma. Walahi. Mana lafiya t'a la dɛ. Siga t'a la. O la an b'a kɛ misiden kana jɔ, misi birifile lankolon kana to. Walahi. N'an an bɛɛ ye dɔɔni dɔɔni sɔrɔ a la, o ka ɲi. O ka ɲi. Donc an bɛ kuma ɲɔngiri yan ka dugawu di an fa ma Walahi. ani an bɛnkɛ. Tiɲɛ. Mɔgɔ ba bi yɔrɔ o yɔrɔ la, ba ba ɲuman ka dugawu bɛ ɲinɛ den ma. Mana a ye ŋaniyaw siri, nka ne kɔni y'o ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ, lahara ne ti jɔ tile la. Siga t'a la. Ne yafara diɲɛ bɛɛ ma. Walahi. N'i jɔtɔ ye lahara kɛnɛ kan, n den ka yafa a dama tɛ dɛ. Siga t'a la. O caman don. O don. N ko n'an sera lahara, buru fiyɛ yɔrɔ min na, Ala b'a fɔ a ye taa don alijinɛ na. Gurupu kunfɔlɔ bɛ ɲini ka don. Cɛ dɔ b'a fɔ ko ee, ko yan tɛ lahara ye dɛ. O b'a fɔ awɔ. A ko ne jigi dan kun bɛ lahiya saga jiginin kelen min kan, Siga t'a la. dɔ y'o suɲɛ. Ne ye jɛgɛjala tobi ka di n ka denbaya ma, o don ne ma lahiya sɔrɔ. Walahi. N'o saga ma sara, ne ti don. O ta ye miɲɛ ye dɛ. Aa, dɔ b'a fɔ k'i ka saga ɲɔgɔn caman bɛ alijinɛ kɔnɔ dɛ. Walahi. A b'a fɔ n da ye n da ye, Siga t'a la. n'o ma di, n ti don fɔ kiiri ka tigɛ. Siga tɛ yen. D'a ma. Muso dɔ b'i jɔlen to. A ko dɔ y'ale ka sanu feere. O kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ b'a fɔ un, alijinɛ jɔlen don biriki kelen sanu, biriki kelen warijɛ. N'i donna, o tɛ sanuko bannen ye. Muso b'a fɔ ayi, fɔ n ta ka di yan. Walahi. Ala b'a fɔ n'a ma bɛn a la, a ye na, n bɛna kiiri tigɛ. Siga t'a la. U y'an se k'o ma dɛ. N bɛna kiiri tigɛ, mɔgɔw bi jɔ san 50 000. Ala tɛ kuma. Ala ti ka kuma wa? N'aw ma hinɛ ɲɔgɔn na, Ala bɛ hinɛ aw la. Ayi, kuma kuma t'a la. dɛ, san 50 000. Ɔ, ni lahara kiiri kun ye n den da yafa ye, n'i yafara diɲɛ bɛɛ ma, i bɛ jɔ bilen? Ayi, o kuma t'a la. Buru kɔni bɛ fiyɛ dɔrɔn, anw b'an tɔ tile fɔ alijinɛ kɔnɔ. Walahi, an bɛ Konate ninnu. Faamaw k'u da koko la ka poussière y'u da la ye. Keyi. Ah? An bɛ jude. A ye yafa ɲɔgɔn ma, ne yafara diɲɛ bɛɛ ma. Walahi. N bɛ segin a kan. Siga t'a la. Ala, i kan ka mɔgɔ o mɔgɔ jɔ lahara kɛnɛ kan ne Konate sababu la, Ala, ne yafar'o ma, e yɛrɛ ka yafa o ma. Konate. Ala ka yafa an bɛɛ ma ni Ala kira hɔrɔma ye, sali ala.